Amalma ani yankuma kibaran b'an bolo k'a las'aw ma bi o de ye ko ONU ka kɛlɛbolo min bɛ an ka kɔrɔnfɛla la n'a bɛ f'o ma ko MINUSMA olu kɔni ka camp min bɛ Aguelok n'o bɛ Kidali dugu kɔnɔna na o kɔni o ye attaque dɔ kɛra olu kan ni o ye mortier ye a bɛ f'o ma ko roquette o attaque kɔni a ma dɔn mɔgɔ minnu y'a kɛ nka attaque ye mɔgɔ kelen faga wa mɔgɔ 3 o kɔni o joginna kosɛbɛ attaque in na an kɔni an bɛ yɔrɔ min na bi groupe minnu kɔni siga kɛlen don minnu kan o de ye terroriste minnu kɛlen don ni semaine laban ninnu na ka dɔ fara u ka tiɲɛniw kan an ka kɔrɔnfɛla la o kɔni o wale kɛlen na kɔfɛ an ka ONU ka kɛlɛkɛbolo min bɛ yen n'a bɛ f'o ma MINUSMA olu kɔni ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni tɛna foyi bɔ olu kɔni ka cɛsiri la min ye ka se ka jamana kɔni Mali jamana ka hɛrɛ ni baden lasegin a kɔnɔna na k'olu kɔni ka baara ye ka se ka lakana min lasegin k'olu kɔni bɛ ko bɛɛ kɛ walasa olu kɔni ka se k'o latilen wa ko nin wale jugu ninnu kɔni tɛna se ka foyi bɔ olu ka cɛsiri la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ ko an bɛ semaine min na sisan o ye semaine sabanan de ye min ye magistrat n'o ye kiribulon baarakɛlaw ye olu ka baarabila o bɛ sen na o kɔni o baarabila in kɔni u y'a bila ko baarabila kudayi don fo olu kɔni ka laɲiniw bɛɛ ka sabati hakilina jiginna olu bɛ ka min ɲini o de ye olu kɔni ka baara condition kɔni ko k'o falen kosɛbɛ olu kɔni o dɔw la u ka dɔ fara u ka sara la o b'o la o kɔni o hukumu kɔnɔna na u ka minisiriso n'o minisiriso min minisiri min bɛ kiribulon ko ani jamanadenw ka hakɛw sabatili ko kunna o kɔni y'a jira k'a fɔ ko ninnu bɛ ka min ɲini nin ye ko o kɔni u kan k'a ɲini nka k'u bɛ k'a ɲini sira min fɛ ko o kɔni o man ɲi kosɛbɛ k'u ka baara daminɛ ko o de ka ɲi kosɛbɛ u k'u to baara la k'u ka laɲiniw ɲini ko k'a d'a kan k'u ka laɲini min ɲini k'a ka ca kosɛbɛ k'a bɛ ni a wariw farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ t'i da fo miliyari 31 na k'o dun ko jamana tɛ se o kɔrɔ o kɔni na ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin baarabila in ko a kɔni ye kɔlɔlɔ caman lase jamana kiriw kɛcogo fonctionnement na nka o attaque min kɛra kɔsa in na ko kɔni na ko a enquête caman dayɛlɛ la walasa ka se ka minnu y'a kɛ ka se k'u nɔ minɛ ko k'a d'a kan kiribulon baarakɛlaw kɔni ye baara bila ko olu kɔni si fana tɛ ka sabati ni kibaruya fila ye tun b'an bolo k'a las'aw ma bi an ni ce aw ka tulomajɔ la